Bi arabadon in na avril kalo tile 28 an y'an ka tile filanan baara kɛ Gawo. Tile filanan baara min a daminɛna sɔgɔmada fɛ ni dɛmɛ ye ka se lujuratɔw ma. Lujuratɔ minnu ye kolo sigi Gawo, kolo min u bɛ baaraw kɛ, baara min b'a to u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ. An y'a ye olu bɛ o baara min na u ni dɛmɛ ka kan. Dɛmɛ ka kan sunkalo baloko o ye tiɲɛ, nka dɛmɛ ka kan u bɛ sira min kan n'o ye u ka s'u yɛrɛ kɔrɔ. U bɛ kalali min kɛ, u bɛ bayɛlɛmali min kɛ, k'a lajɛ ka dɛmɛw las'u ma o sira kan. Lujuratɔw mana s'u yɛrɛ kɔrɔ, o de ye dɛmɛ lakika ye. Ni Ala sɔnna an bɛ an seko kɛ o sira kan. O kɔfɛ wulada fɛ cɛsabagatɔw ka tɔn minnu ka ɲɛmaa ye Colonel Faisal, Ala ka hinɛ la, ni ale tanyana 2014 Kidali mara la jamana kumabɔli sira kan. Ale muso, o de ye cɛsabagatɔw ka tɔn ɲɛmaa ye. An ye dɛmɛ kɛ olu fɛnɛ ye, an n'u sigira ka baro kɛ k'a lajɛ an bɛna se ka baara kɛ cogoya di don n'a nataw la. U fɛnɛ ka se ka jigiya ɲumanw sɔrɔ sini ma sinikɛnɛ ma. Baara kun cɛra Gawo musée la, ni min sigira sen kan nin y'a san 40 ye. Gawo kokɔrɔw, a lahalaw, olu caman u bɛ yɔrɔ min na. Donc an ye lajɛli kɛ, ka faamuyali kɛ, k'a ye k'a fɔ dugu ye duguba ni dugu barikama de ye. Dugu min siniɲɛsigi waleyaw b'a kɔnɔ, dugu min jamana siniɲɛsigi ani jamana sinsinbere kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔn fɛ waleyaliw b'a kɔnɔ. An bɛna Gawo sigi kuncɛ ni o hakilina ye, ni Ala sɔnna.